quindi era tutto come era gioco ieri che era di sua cima e gioca i sciuri da nasero lì la sciuri big lane la bangu allo issue ne ko aka shuti gara awas nagali aka shuti gara atgara wa anta matiga folo ko ne ra bora ga wole ga sa chebeu ko ko li fana ta matiga folo groupe fazo kanu de chebe ne bora ko mo ko be wole sina be ko ka matiga folo an yɛrɛ ta matiga an kɔni alimami de ka suma mɔgɔ bɛ tile e b'a nka cɛ bɛ tile ka farin waati na alimami kan k'i ma don ne ka misiri la ka taa so tigɛ misiri la mais ne ko k'e bɛ so tigɛ i ka denbaya la fɔlɔ k'a sɔrɔ misiri ma kɛ k'e bɛ sɔrɔ ka taa an ta wele o tuma an bɛna kɛ mun ye ne bɛna tigɛ san ne yɛrɛ bɛna taa tigɛ san yan'a k'a fɔ k'a ka taa sigi taama ka se misiri la sun bɛ mɔgɔw kan i tɛ tilen ka taa so tigɛ misiri la i bɛ sigi i ka denbaya la ko ka to ka suntigɛ bɛ se a bɛ sɔrɔ kɛ misiri ma kɛ ne na ta tigɛ ne yɛrɛ bɛ taa tigɛ ne yɛrɛ bɛna tigɛ san mɔgɔ t'o ɲɛ o. ayi n'o bɛ taa sefe bi a bɛ sɔn suntigɛ ma joona n'u na sefe ne bɛ suntigɛ joona bi tila fari cogo min na se alhamdulilah ça va bonne passe a kɛra suma tigɛ fɔlɔ ayi sira kɛra cogo di yɛrɛ kuma bɛ n'o la i b'a tila ka wa mais ne ko mun ne tɛ se ka suntigɛ denbaya la yan ko kɛcogo tɛ kelen ye sa kɛcogo tɛ kelen cogo di sari diɲɛ kɔnɔ cɛw i kan ka cɛbakɔrɔ kan ka sun tigɛ ka denbaya la a to n ka tigɛ e fɛ sa ni y'a ye ne ka sun tigɛ e fɛ e fɛ de ka di o ayi sa i kana fɔ ne fɛ man di dɛ ne fɛ man di sa an kana o kɛ ɲɔgɔn na sa e kɔni b'a dɔn o man ɲi to de bɛ yan n bɛna sun tigɛ n'a ye to yɛrɛ o ye ne ka pièce de to ka ne yɛrɛ to ka ne fɔ k'a faga walayi to ka ne yɛrɛ ayi sisan o tɛ i kan ka sun tigɛ ka denbaya la i natɔla denbaya ka boli k'i kunbɛn o bɛɛ fɛn ye mais e bɛ se ka taa e y'o e bɛ sun tigɛ wali denbaya la sa kana timisa e kɔni b'a dɔn ne ye sun tigɛ e fɛ e fana b'o baraji sɔrɔ ayi ne bɛ min bɔ ne bɛ mun sɔrɔ ne bɔ groupe faso kanu de cɛ bɛɛ y'i ta tigɛ ka so isu y'o ta tigɛ ka so aramaw ta tigɛ ka so dawu ninnu diri bɛɛ y'i ta tigɛ ka so sa yanni su ye tɛ sigi fɔlɔ i kɔni b'a dɔn te ka di ye e tɛ sigi yan Andalusi kɔni bɛ yan mais o tɛna mɔgɔ k'i sɔrɔ yan yɛrɛ n'o ma minɛ tɛna taa o tuma ni ne ma te min o ne ka sun tigɛ kun n sunɔgɔ de kan koyi se ne ne bɛ kelen ne bɛ kɛrɛ fa kelen ba kelen an tɛ fa kelen sa an tɛ fa kelen ye e tarawele de ne Sise an tɛ fa kelen ye an bɛɛ ye fan kelen e kɔni b'a dɔn tarawele ni Sise o bɛɛ ye sira kelen kan ne de ye su de fan kelen an ka groupe faso kanu de cɛ bɛ yen ne dɔ de ye fan kelen mais ne tɛ fan kelen dɛ an tɛ fan kelen e b'a fɛ an fara bi la dumuni ko kana fɔ k'i b'an fara o cogo la dɛ mɔni dɔrɔn de bɛ ne fɛ yan dɛ n'i ye mɔni min i bɛ taa dɛ ne ka sɔrɔ tɛna don san ne bɛ kɔnɔ dɛ ne ka mɔni ne bɛna isu yɛrɛ wele sa bɛna isu ka isu wele sa dɔrɔn a ka Allahu akbar aya ni partage Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Voilà. Donc voilà ça ka se ka nin sketch dumanw yira aw la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ te Andalusi te u ka samalaɲɔ te lafiya